Kasoladen dɔw ye kaso dakari ka boli yoroso. An balimaw an ka foli be aw ye kabini aw sigiyɔrɔ la. An bɛ segin ka don an ka kunnafoni kɔnɔna la. Yoroso jumadon su fɛ ka dugu jɛ sibiridon na mɛkalo tile 17 kasoladen 8 olu ye kaso dakari ka boli. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin don su fɛ ko sanba de tun bɛ nalen. O waati kelen ni kasoladen ninnu filɛ ka u ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan ni ka sɔrɔ ka kaso dakari ka boli. Nin san in kɔrɔla la kaso ale lakɔlɔsibagaw ni o ye gardien de prison ye olu bɔra ni maa 8 ninnu ka waleya kalama u ye marifa ci ka se ka ni mɔgɔ ninnu bagabaga u ka segin kɔ nka o bɛɛ la maa 7 olu kɔni bolila ka taa maa 1 u sera ka u tɛgɛ da o de kan. An bɛ waati min na i ko sisan ni kasoladen 7 ninnu minnu sera ka boli u ɲinini baaraw bɛ sen na wa a ɲininen don yoroso ani a lamini dugu bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ min mana sigala mɔgɔ ye u ka fɛɛrɛ bila fintigilakaw ma sabula ni maa 7 minnu filɛ nin fiɲɛ fɛ u kɔlɔlɔba de bɛ se ka se dugudenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana ta fanfɛla la o waati kelen kɔnɔna la fintigilakaw olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ walasa k'a dɔn ni kasoladen ninnu sera ka boli ɲɛ sɔrɔ cogo di ka bɔ. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan kibaruya wɛrɛ mana bɔ nin kɔfɛ an b'o da aw tulo kan aw k'an bɛn sanga wɛrɛ